Ah, abal ma ke solo. So man jara. Di ko ba. Ko mbari ba fa ko ba. Comme taw mo wala bi mo le sur na wala ngata mo. Donc comme nya fa nga kuma laban. Go muna kuma les différents types de personnes. On a la compétence douce. Donc mina kuma ode kan quoi. Il y a bon ni là, il y a des étapes on fait avec les élèves, ça les prend 2 ou 3 ans de compléter. Ils ont tous un profil individuel. Donc, c'est un travail individuel en même temps. Bon, pour que vous testiez une ferme, il faut que vous en faire. Donc, vous allez attendre un de donc, comme il Maya, ni comme Maya. Donc, il y a des gens qui ont des comme association bi muno e barat goye donc lu de ko ele de muno bitla bagla ko ubi kala fin be la fo maya tableau donc muso la ka maya tableau nya tla nani ya donc tla nan de bina o de défini donc ye maya taka mo fin hak bi chugumi quoi les caractères de l'homme donc yo tla nani donc o nani na clean drone de kan donc lu wodo no fe barakala la donc nous le défini pour que n'amé pas ka famille le so yoro la quoi donc we mo su ni na quoi pour que ka bara ok donc comme il y a fo ga kuma laban ni ya nani ko quelqu'un qui est agressif comme mo tension en bas fo mo tension ka po abi dimi to mabe aka fin be dimi kuma tsika kafe as duzuka po on va faire un peu de sucre un homme social comme faire yele ko mun kanai quoi yele sebe nana yele ko ke sebe se clone nana yele ko ke donc aller kon mago sale de yele ko la mais fona mo fana discret mo fana aka fembe amasmalin do ala ka strati fena quoi tasuma bi se ka wala sengora ba sembo ya tika ka strati kora. Donc, quelqu'un qui s'en fiche. Donc, il sait quelqu'un qui est seulement comment on le fait. Donc, beka ni programme mo ya défini tu on beaucoup de fois quoi. Donc, il fera évolutif là. C'est on mo sous de nofa, un nombre très élevé. Évolutif, tu es élevé et puis tu as un caractère de leadership. Donc, ni dona mo confier et puis mo confier fara nonka. Mogom ni mana ton sigin na sisa mogom be mogo fra na ka bega war feme e kan munke mogom boke donc c'est amsega fo outki c'est un exemple évolutif donc amsega jama fra na ka abado kuma be kan mogo fa chumi donc mina do ni kelengele de là bon vidéo mina code kan ko yani nga tanya mina fo la vie même ibisega ke mogo ibisega barake yi référé yi fembe ke iteke solike. Donc, numéro 5, comme le vélo boli fly. Ni bi vélo stationary ni wo kan go boli la, iti ta aussi. Ni bi vélo kan, mu bi ta rola, ibi ta rola. Donc bara sugu fly. Ibi se ke bara ke kasro. Ite ka nafa sorala. Donc o comme ni quoi. Donc ibi se ke bara ke kasro ibi nafa sorala parce que ibi ta rola. Ibi bo ibi ta rola. Donc ni bede pour que ka munu beka barake kosobe uteka nafa soro ala bon ni bisega hagel dulu ba pour que ka nafa chama soro uka bara mun konnala ko woni mo gon fi bisega ke ibise bolo la su bara bela mais ni caractère suguti la ibi mo gola don chugo no ti bolo ti seka mo gola don surtout ibise iti seka mo gola don mo go seka ki fait quoi en fait donc mino le définir donc do fana ko les règles de la vie. Donc, mina il faut Jonah faire la paix avec ton passé. Donc, il y a fin fait que il a kateme, il sera tout là parce qu'il sait que tous les passés, il sait que tout quoi. Les passés sont les passés. Hal mogom yi juga kila mogom yi korofo ni fin donc tu laisses tout ça derrière. Donc, voilà la deuxième, c'est que les autres pensent de toi, c'est pas ton problème.
donc mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ complexe u tɛ sɔn ka baara dɔw kɛ ni karisa ye ne ye nin baara sugu la a ma ɲi ni nin goni ye nin baara sugu la a ma ɲi ou bien ni sɛ ye ne ye nin baara sugu la mɔgɔ dɔw tɛ sɔn baara ma il y a pas un saut métier donc i bɛ se ka fɛn kɛ komi n ka kuma tɛmɛna i bɛ se ka fɛn kɛ mun man di ye ka fɛn sɔrɔ mun ka di ye wari ka di adamaden bɛɛ ye wari te donne la liberté wari fana bi a bɛ se ka mago caman ɲɛ cogo min a bɛ se ka tiɲɛni fana kɛ ten donc ni ye wari sɔrɔ sɛgɛn na i b'i mago caman ɲɛ i yɛrɛ ye o la fo i sigiɲɔgɔnw o ni i badenw o ni i ba ni fa ninnu fana b'a tɔnɔ dun o wari sɔrɔli diya ye ya donc ala ka wari ɲuman d'an bɛɛ ma pour que an ka an bangebaaw n'an ka dugulamɔgɔw dɛmɛ la troisième le temps soigne presque tout sois patient donc tuma dɔ la i m'a faamu quand tu es au chômage bon ni mɔgɔw y'a f'i ye o kuma kɔrɔ de galon ni bɛ ka wuli ne y'a f'i ye n ko n'i bɛ baara ɲini na i ka baara yɛrɛ bɛ kɛ baara ɲini ye donc t'attends ni wulila ka daraka dun ni sera ka daraka sɔrɔ k'o dun en tant que tu peux bouger tu vas aller chercher du boulot fo n'i banna baara ma sinon baara bɛ yen i kɛra dugumakolo fan o fan n'i bɛ se ka taama ou bien fɛn ninnu mɔgɔ i bɛ se ka fɛn kɛ mɔgɔ ye mun bɛ se ka wari d'i ma hali n'a ye wari a t'i mago bɛ ɲɛ mais o ka fisa ni sigi ye bon ni i bɛ se ka taa 4 personne n'est en charge de ton bonheur sauf toi ne dalen b'o yɛrɛ la mɔgɔ si i ka baarakɛbaliya o ni fɛn na o sirilen tɛ mɔgɔ si la e yɛrɛ quand tu es compétent i ye fɛn ɲini i ye dɔnniya ɲini pour que i bɛ baara sɔrɔ cogo min donc i yɛrɛ n'i sigira dɔrɔn o y'i yɛrɛ nɔ i bɛ se ka diplôme sɔrɔ mais i t'o baara sɔrɔ mais baara wɛrɛw bɛ yen i bɛ se ka minnu kɛ o ni fɛn ninnu donc cinquième ne compare pas ta vie à celle des autres o ye tiɲɛ ye kɛ donc mɔgɔ dɔw a bɛ se ka kɛ e bɛ baara kɛ ka tɛmɛ mɔgɔ dɔw kan o bɛ sɔrɔ kɛ ka dɔn o ye garizigɛ ye i tɛ se k'a fɔ i bɛ se ka jigin o la e bɛ se ka taa kilasi bɛɛ la i bɛ se ka kɛ kilasi bɛɛ premier mais dans la vie a ka kilasi dernier o bɛ se k'i dan wariko la bɛɛ n'i garizigɛ b'o yɔrɔ la quoi mais i tɛ se k'a fɔ ko o kɛra o b'i décourager na ça ne te décourage pas donc i kan ka wuli de ka baara kɛ i wuli ka baara kɛ donc sixième arrête de trop penser donc kuma caman ka fɛn caman bila i kunkolo la ça te ennuie et fana i bɛ stresser tout donc il faut aller sourire même si la vie ça va mal il faut sourire il faut être trop positif an y'o kɛ la loi de l'attraction ye vidéo kɛ ka tɛmɛ o kan n'i bɛ fɛ ka fɛn wɛrɛ dɔn n ka vidéo dɔw bɛ yen ko la loi de l'attraction donc i b'o fɛn donc an bɛ taa donc an bɛna maaya ni komi a dilannen don fɛn o y'a partagé 4 fois donc agressif ye kelen ye mɔgɔ min ka jugu mɔgɔ min ka jugu n'i bɛ baarakɛyɔrɔ la sisan i ka jugu sisan bɛɛ de b'i mabɔ i la o de la ko nin ma ɲi quoi donc mɔgɔw b'i mabɔ i la a ka gɛlɛn kuma ka k'i fɛ hali ni ye erreur kɛ mɔgɔ tɛ sɔn k'a f'i ye donc i bɛ se ka to fili la i ka vie bɛɛ la mɔgɔ t'a f'i ye n'i bɛ baarakɛyɔrɔ la n'i bɛ baara kɛ olu fɛ sisan komi i ka jugu sisan bɛɛ b'a mabɔ i la donc olu dun fɛ baarakɛden u ka baarakɛla bɛɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na pour que u bɛ mun ɲini k'o sɔrɔ i ma faamu ni baarakɛlaw da bɛ bɛɛ bɛ fili kelen na baarakɛla la ala o yiriwa ni mɔgɔw bɛ ka siran ɲɛ i ka bala u ka bɔ i sitanɛ ka bɔ i bɛ mɔgɔw kɔrɔfɔ i ka fɛn bɛɛ donc o mɔgɔ nasugu man ɲi agressif man ɲi donc fana mɔgɔ min fana yɛlɛko de ka d'a ye komi Gimba ou bien Petit Gimba ou bien Michel nin fɛn ninnu an ka yɛlɛko mɔgɔ ninnu ou bien Samadi Zantigini an ka comédien ninnu donc sɛbɛ tuma bɛ yen yɛlɛ tuma bɛ yen yɛlɛ ka ɲi adamadenya la mais ni sɛbɛ tuma sera i bɛ yɛlɛko bila ka bɔ yen donc sɛbɛ bɛ kɛ donc u ko nin fana o man ɲi mɔgɔ min ka tulonkɛ ka ca donc ni sɛbɛ tuma sera tulonkɛ bɛ bila donc o tuma bon nin fana c'est quelqu'un mɔgɔ min bɛ maloya kosɛbɛ mɔgɔ min bɛ maloya a b'a kun da ni fɛn fɛn fɔra ale kɔni ti da ti don mɔgɔ si ka kuma la i bɛ se ka yɛlɛ a sen kan to k'o man ɲi quoi parce que mɔgɔ bɛ se ka compagnie ka wari ta k'o suɲɛ ou bien fɛn dɔ bɛ kɛ i ti fɛn fɔ donc mɔgɔ min bɛ kuma o de ka ɲi donc mɔgɔ min bɛ un objectif i bɛ n'o ye sisan bon mɔgɔ sumalen a ka ɲi mais a man ɲi donc u ko ko mɔgɔ min o de la u ko ko nin man ɲi donc mun ka ɲi sisan
o ye évolutif tu es leader bon mɔgɔ min don a bɛ se kuma la a bɛ se mɔgɔw la dɔn cogo la hali mɔgɔ minnu ils sont agressifs a bɛ se kuma la olu fɛ mɔgɔ minnu ka kuma ka ca les social la mɔgɔ minnu ka kuma ka ca donc a b'a dɔn a bɛ kuma d'u ma cogo min ya donc programme bi kalaw bɛɛ bi ka summariser bon c'est un programme très long bi ka fɛn kɛ de quoi donc a b'a dɔn a bɛ se ka i bɛ se ka kuma tɔ saba ninnu fɛ cogo min donc u bɛ leadership de nɔfɛ mɔgɔ min bɛ mɔgɔw ladon ɲɔgɔn fɛ donc ni projet b'aw bolo sa ale de bɛ a fɔ ni ye e ka nin yɔrɔ kɛ nin projet la e ka nin yɔrɔ kɛ nin projet la hali ni mɔgɔ m'a fɔ a ye donc ale kɔni i m'a faamu a bɛ fɛ dɔrɔn projet ka ɲɛ a b'a continuer a ta mɔgɔ min donc n'a mana Amérique président la sisan ale bɛ sɔrɔ agressif la i ma a ka fanga ma taa yɔrɔ jan wa parce que ale ko ko fɛn bɛɛ quelqu'un qui est agressif ale ko ko fɛn bɛɛ ka k'ale cogo ale ta cogo la hali ni bɛ fɛn dɔ ka tɛmɛ a kan n'a mana miiri n'a fɔ cogo min a b'a fɔ o de ka kɛ o mɔgɔ sugu man ɲi mɔgɔw yɛrɛ b'i ma jan i la o ni fɛn ninnu donc ni mɔgɔ min b'i ni un leadership mɔgɔ min b'i fɛn kɛ sisan n'i mana tan kɔnɔ ni sɛ ka den mara i b'a sɔrɔ sɛba tuma dɔ la a bɛ to den ninnu kɔfɛ tan kɔnɔ bɛ bila denw ɲɛ donc mɔgɔ min bɛ bila denw kɔfɛ donc un leader i bɛ mɔgɔ minnu bila i m'a faamu hali ni i bɛ mɔgɔw sanfɛ i tɛ yɛrɛ yira c'est moi le patron i t'i yɛrɛ yira o la i n'u bɛɛ bɛ niveau kelen na donc baara yɛrɛ bɛ kɛ ka ɲɛ o wagati de la donc o y'o de ye quoi leadership fana tu respectes tout le monde i b'a sɔrɔ i ni mɔgɔ caman bɛna baara kɛ a dɔw a ka religion tɛ kelen ye a dɔw a ka asiya tɛ kelen ye o ni fɛn ninnu mais tu les respectes i y'a mɔgɔ caman bɛ yen hali baarakɛyɔrɔ la ni mɔgɔ min ye chrétien ou bien ni n'u tɛ diinɛ kelen ye u b'i minɛ komi wulu o man ɲi donc i ni mɔgɔ sugu bɛɛ de bɛna baara kɛ mɔgɔ sugu bɛɛ de bɛna sanni k'e fɛ donc i bɛ adamaden bɛɛ minɛ ka kɛ kelen ye donc c'est évolutif c'est quelqu'un qui est évolué même il est évolutif bon mɔgɔ a bɛ yafa adamaden ma adamaden bɛɛ tɛ kelen ye mɔgɔ minnu ye hali ni bagaru u bɛ yafa i ma u dusu ka ɲi u mɔgɔ na sugu de ka ɲi bɛɛ bɛ se ka baara kɛ n'o ye fana i bɛ succès sɔrɔ i ka baara la promotion ninnu fana bɛ se ka kɛ wagati est-ce que wagati bɛna k'an tɛgɛ ma dɔɔnin donc n kun bɛ n'o de expliquer quoi o ni fɛn ninnu donc nin fana nin kilo saba ni mana lajɛ sisan mɔgɔ dɔw bɔ ni mana lajɛ mɔgɔ minnu bɔ comme la vie c'est comme kɛlɛkɛli ye comme succès ye sanfɛla ye comme ni mana comme succès fɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ k'a fɔ ko i réussira fɛn na o t'a ye k'a fɔ ko wari dɔrɔn suma dɔ la i bɛ se ka réussir fɛn dɔ la ka sɔrɔ i ma wari sɔrɔ bon mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ mɔgɔ wɛrɛw dɛmɛ ka fɛn kɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu kɔni ɲɛ bɛ wari dɔrɔn de la hali n'u sera sanfɛ u ɲɛ bɛ wari dɔrɔn de la bon o mɔgɔ sugu man ɲi bon mɔgɔ mun dɛ i tɛ wari dɔrɔn kɔrɔ i bɛ yiriwali de nɔfɛ kɔfɛ lanzan b'a venir o mɔgɔ sugu de ka ɲi donc le succès que n'i mana ko mun daminɛ i bɛ fɛ o ka ban a ɲuman i bɛna baara fɛn fɛn kɛ i bɛ fɛ o baara yɛrɛ ka ɲɛ donc komi n'i b'i karo da la sisan i bɛ fɛ o tigilamɔgɔ ka karo ka da ka ɲɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan hali n'a tigilamɔgɔ tigi sara ka ɲɛ o tigilamɔgɔ fana bɛ k'i ka résumé i mana o ka baara kɛ ka ɲɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ don o ka so kɔnɔ i mana karo d'ale ou bien i mana o ka courant kɛ ou bien i mana o ka so jɔ o tigi b'a fɔ jɔn y'i ka so jɔ donc o tigilamɔgɔ kɛra i ka entourage ye o tigi b'a karisa de ye n ka so jɔ i b'a ka numéro di yan dɛ a ka n ta fana kɛ o ni fɛn donc quelqu'un qui pense comme ça le succès est là quand il y a le succès wari bɛ sɔrɔ o la wari bɛ sɔrɔ caman o ni fɛn n'i tugura wari dɔrɔn kɔ k'a fɔ ko i mago t'i mɔgɔya la o ni wari i bɛ jago mun na o ni fɛn na a tɛ mɛn quoi ala k'an sɔn hakili la o de y'aw tulo garisɛgɛ k'an bɛn video wɛrɛ